kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma serusi la maraka fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka fama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye ntɛnɛn octobre kalo tile 28 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijakulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka fama fɛ sorigi n'o dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi 1 fiɲɛ suru ka bɔ sugunikura kuluju nagakɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. ɲɔgɔnna jɛrɛ ɲɛkɔrɔla na farafin jamana ani faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛna kɛ juin kalo tile 4, 5 ani 6 san 2020 Bordeaux Institut Français du Mali ale de ye kalo kelen hakili jagabɔ ko k'o sigi sen kan ko ɲɛtaa sira jidilenw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min na farafin jamana dugubaw fɛ. kulu min n'a sigin bɛ n'u kama plateforme n'a ɲɛsin bɛ yuruguyurugu o kɛlɛli ani baarantanya n'u kama PCC. Place de cinquantenaire la sibiridonya tɛmɛlen tileganyanfan fɛ u ye lafaamuyali laseliba kɛ n'u kama meeting. Rotary International a jijan bɛ kosɛbɛ senfagabana o kɛlɛli la Mali kɔnɔ a ɲɛmaw u y'u ka dɛmɛ ko o kuraya tuguni sibiridonya tɛmɛlen Parc National kɔnɔ ka warimugu ta k'o di OMS ma u k'o kɛ ka Mali dɛmɛ senfagabana in kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ. Dɔnbɔrɔ la kumaba olu de ye nin minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce maraka fama ka journal bamara lamɛnli la. an bɔra k'o de fɔ sisadani na ɲɔgɔnna jɛrɛ ɲɛkɔrɔla na ni o bɛna kɛ farafin jamanaw ani faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛna kɛ Bordeaux juin kalo tile 4, 5 ani 6 san 2020 Institut Français Mali kɔnɔ yan nɔ olu de ye kalo kelen hakili jagabɔ k'o kɛnɛ sigi ko ɲɛtaa sira jijalen bɛ se ka sɔrɔ farafinna dugubaw fɛ cogo minnu na u ye nin kɛ baarabolo ye mun dabɔra jumadon octobre kalo tile 11 ni ɲɛdama yɔrɔ dayɛlɛli ye n'u kama ko exposition ko an ka dugubaw kɔnɔ ko ka se ka i ka dɔn ka fɔ kɛnɛw dilan n'u k'olu ma ko laboratoire citoyen jamanadenw ka ko dilannenw yɛrɛ ɲɛtaa sira jidilenw Bajalan 1 commune 3 kɔnɔ ale kɛra o misaliya ye sibiridonya tɛmɛlen octobre kalo tile 26 Institut National kɔnɔna na o tun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'u ka sigi ka baro kɛ ka hakilina falen-falenw kɛ jamanadenw ka i ka dɔn ka fɔ baara bolodaliw k'olu yira maaw la ambassadeur Faransi jamana tɔgɔla Mali kɔnɔ yan Joël Meyer ale ni Amadou Maïga secrétaire général ministériso tɔgɔla mun ɲɛsin bɛ siyɔrɔko dugu wabɔli ani jamanadenw ka soko o lahalayaw ma olu bɛɛ bɛnna kan ka fɔ ko dugubaw tɛ se ka b'u yɛrɛ la cogo si la ni jamanadenw ma kɛ fara ɲɔgɔn kan kulu ye ka baaraw kɛ baara minnu bɛ ɲɛtaa sira o jidilen ko fɔ o de kosɔn sa u sina ka kɛnɛ di maaw ma k'u ka hakilinaw k'olu yira maaw la i n'a fɔ RNCL Supermundi Téléman i n'a fɔ laboratoire citoyen n'o de ye ko ka se ka kɛnɛw dilan kɛnɛ minnu bɛ ɲɛtaa sira o walakatalen ko fɔ Bajalan 1 u ka misaliya u y'o yira maaw la commune 3 o kɔnɔna na Ibrahima Jigine ale ye Bajalan 1 funengɛnu olu ka ko ɲɛnabɔbaa ye an ye société civile ye an ka sigida kɔnɔna la a bɛ san caman bɔ an ye baara dɔw boloda sigida kɔnɔ walasa sigida bɛ se ka taa ɲɛ o baara ninnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko tiɲɛ na an bɛ ka baara min kɛ a bɛ taa ɲɛ ko fɔ sigida la donc an bɛ welela ka na an ye min kɛ nin ye an ka sigida la an fana ka na ɲɛfɔ tɔw ye u bɛ se ka exemple ta anw kan cogo min na pour que projet ninnu ka labɛn sigida kɔnɔna la an ye programme de développement économique social et culturel dɔ kɛ n'an b'a fɔ o ma ko PDSEC san 5 an ye fɛn dɔw yɔrɔ dɔw jate minɛ an bɛ se ka intervenir yɔrɔ minnu na donc o hukumu de kɔnɔna la an ye a yira k'a fɔ ko an ka espace public bɛ yen pourquoi an tɛ projet dɔ initier k'olu occuper an ye formation fana caman kɛ o hukumu de kɔnɔna la an sera école supérieure d'ingénierie d'architecture ma n'o ye ESIO ye o bɛ Bajalan 1 na an sera an sigira an kumana donc olu y'u ka expertise d'an ma an jɛra ka projet d'espace vert k'o labɛn en même temps an ye projet dɔ fana labɛn mun bɛ maraîchage jardinage concerné an ye projet dɔ fana labɛn mun bɛ pépinière concerné n'o ye yirisiyɛnw ka yirisiyɛnw mara k'u fɛn walasa k'u feere donc a n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ parce que comme école mun don ingénierie école don donc maintenant sisan olu ka particularité u ko sisan u bɛ se ka fɛn dɔ don a kɔnɔna la n'o ye jardin ninnu mana kɛ a ma se i k'a fɔ k'i bɛ to k'i déplacer kuma bɛɛ ka taa k'i bɛ taa sɔnni kɛ i bɛ se k'i to i ka so hali n'a sɔrɔ i voyagera i bɛ application bɛ k'i ka téléphone kɔnɔ i bɛ to i ka yɔrɔ la k'i ka yiri a cogoya lajɛ a bɛ cogoya min na a mago bɛ ji la i bɛ ji k'a kɔrɔ a b'a ta automatiquement donc olu ka dɔnniya ko o fana d'an ma. Bajalan 1 dugutigi a sewara kosɛbɛ n'a ka funangɛnnu ka baara waleyalen
ye ne b'a la an ye dugutigi n ye commune 3 coordinateur ye n tɔgɔ Modibo Jire ne a daminɛ ni min ye fɔlɔ ka denmisɛnninw fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ bi a ye n kun kɔrɔta o tuma n bɛ fɔlɔ ni u foli ye ka dugawu t'aw ye ensuite fɛn min ye ni nasan ma denmisɛnninw y'a f'u ka kuma kɔnɔ an y'a faamuya très tôt k'a fɔ maa si tɛ an ka kin dilan an nɔ la maa si tɛ ko kɛ n'an y'an sigi k'an tɛgɛ fila da an sen kan n'an ma jigin an tɛ yɛlɛ tugun o de kama an organiser denmisɛnw minnu b'a fɛ ka baara kɛ k'u fara ɲɔgɔn kan musow bɛ ten administration yɛrɛ minnu imposé an kan n'o ye CDQ ni CGS ye an y'a fɛngɛ pour que an bɛɛ bolo ka don baara la ɲɔgɔn fɛ donc an ka fɛn fɔlɔfɔlɔ o ye conseil de quartier an y'a wajibi an yɛrɛ ka kalo an bɛ ɲɔgɔn ye n'an bɛ ɲɔgɔn ye kɛ fana structure fɛn bɛɛ bɛ kin kɔnɔ an b'a sigi ka kuma donc kin problème an b'a recenser ɲɔgɔn fɛ an b'a discuter ɲɔgɔn fɛ an kan ka résolution min ta la an b'o ta ɲɔgɔn fɛ o de y'an se niveau ma bi wa an hakili la fana an bɛ sira ɲuman kan n'Ala sɔnna ma an ka laɲini a bɛ sɔrɔ an b'a fɔ tɔw ye u ka u ɲɛ yɛrɛ ten Mali ka fɛn in an bɛ gɛlɛya minnu na mɔgɔw kan ka faamuyali k'u ye k'a fɔ ko jamana yɛrɛ tɛ se tugun kuma tɛ mairie ma o tuma n'an yɛrɛ y'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka dɔ kɛ tani an b'a fɛ bɛɛ ka kɛlɛ an na kin bɛɛ ka kɛlɛya kan an t'a ɲɔgɔn kɛ ka kɛlɛya i mɔgɔ ɲɔgɔn na k'a ka baara la de ko tɛ ɲɛngoya ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen hakili jagabɔ a kɛra tɔnɔba ye min n'a kun cɛra fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni bogotigiw ye minnu bɔra Bajalan 1 kɔnɔ commune 3 la olu nana ka na seko ni dɔnko dɔnsenw sira fɛ k'o yira maaw la dɔnsen minnu kɔnɔna na u ye ladilikanw kɛ k'a fɔ ko ɲama k'o kan ka kɛ fɛn donta de ye bɛrɛ la an ka duguw kɔnɔna na yaasa ɲɛtaa sira bɛ se ka walakata cogo min na kuluba min bɛ yen n'an ko ma plateforme de lutte contre la corruption et le chômage n'olu ɲɛsin bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ani baarantanya PCC bakuruba fɔ la u ye meeting belebeleba kɛ n'o ye lafaamuyali kɛnɛ ye ka ɲɛsin yuruguyurugu o kɔlɔlɔw ma a kɛra place du cinquantenaire la sibiridonya tɛmɛlen ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yuruguyurugu ale bɛ kɛ kɔlɔlɔ minnu ye jamana ma sɔrɔbolo o ntarakili la ani ɲɛtaa sira o donnen gɛlɛma la o siratigɛw la u y'olu ɲɛfɔ k'olu kɔni ka wulikajɔw ye ka to ka maaw la faamuya kɛnɛbaw kan ko yaasa fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ yuruguyurugu a kɛlɛ bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen kundonyɔrɔ ye cogo min na ani ɲangibaliya o ka se ka bɔ kow la cogo min na fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɛtaa sira ale ka se ka walankata nin kumakan ninnu sɛbɛntiyara PCC ye a ɲɛmaa fɛ n'o ye professeur Clément Damele ye Rotary International ale kɛmɛ ka wulikajɔ bere ta mun bɛ i ka dɔn ka fɔ senfagabana kɛlɛli k'o kofɔ an ka Mali kɔnɔna na a ɲɛmaw u wulila k'u ka i ka dɔn ka fɔ dɛmɛ k'o ɲɛnamaya kura ye ka ɲɛsin an ka jamana fangamarabaaw ma u ye CFA wari o miliyɔn 724 u y'o de ta k'o di OMS ma k'o kɛ k'an ka banbaliba ɲɛmaw dɛmɛ senfagabana o kɛlɛli la a bɛ se ka basi ka bɔ yen cogo min na nin chèque belebeleba in n'o bɛ wari in sɛbɛntiya o taara parc national la sibiridonya tɛmɛlen k'o di OMS ɲɛmaw ma a kɛnɛ kan Rotary International ɲɛma Theodore Job a y'i danna tigɛ mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ dɔn polio ye fɛn min ye polio puisque a commencera ka tunu diɲɛ na donc u t'a dɔn bana min don or ni fɛn min don n'a ma fɔ mɔgɔw ye u k'a dɔn bana min don a bɛ se ka segin tuguni n'a dun seginna mɔgɔninfin min bɛ dugu ma i tɛ se ka wuli k'i jɔ e tɛ se k'a fɔ k'e ni mɔgɔninfin tɔw ye kelen ye o de y'a to an bɛ nin fɛn kɛ pour que mɔgɔw hakili ka digi a la ko polio ye bana min ye a bana kan ka kɛnɛ denmisɛnninw kan ka vacciner denmisɛnninw bɛ ka bɔ san 1 na ka taa san 5 la wa vaccination nin dun fɛn min don dɔrɔn u bɛ fɛn dɔ de toni da kɔnɔ dɔrɔn piqûre tɛ foti tɛ donc a kɛkun de y'o ye donc san o san an b'o journée de vaccination de organiser Mali la ɲinan ta o kɛ kalo kura tile 23 fo ka taa se tile 25 la donc an b'a ɲini denbatigiw bɛɛ fɛ u n'u denw ka kɛnɛ u man kɛnɛ u bɛɛ kan ka bɔ walasa ka nin vaccination kɛ a ka toniw da kɔnɔ o b'u bali polio k'u denw sɔrɔ ko an ye a éradiquer à 99,9% mais kelen min bɛ yen nɔ nin suffit que dɔ ka bɔ dugu dɔ la n'a bana b'a la ka na Mali la a bɛ se ka na bana yɛlɛma mɔgɔw fɛ o de y'a to il faut que vaccination ka kɛ tuma bɛɛ o tuma na ni banabaatɔ dɔ nana ka bɔ dugu dɔ la a tɛ se k'a yɛlɛma denmisɛnninw fɛ. Sidiki Kamate n'ale bɛ kulu kɔnɔna na minnu ɲɛsin bɛ senfagabana in kɛlɛli ma Mali kɔnɔ ale fana y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko senfagabana in ko nin kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen dadon fɛn de ye bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka jɔ kɛ senfagabana a ka se ka i ka dɔn ka fɔ kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ cogo min na Mahama Kumari ale tun bɛ ministère de la santé et des affaires sociales o tɔgɔ la a ye farankan kɛ kuma la. An ni Rotary Club mɔgɔ an bɛ bagada kɛnɛ min ni a ɲɛnɛmayalen don k'a ɲɛsin senfagabana kɛlɛli ma san o san u bɛ wari fara ɲɔgɔn kan wari min ni u bɛ jɛ k'a di kɛnɛya
ɲɛnamaya OMS n'o ye diɲɛ seleke naani tɔn min ɲɛsinnen don bana kɛlɛli ma ni senfagabana si latununi diɲɛ kɔnɔ n'a a kalifar'u la donc ɲina an ye ɲɔgɔn sɔrɔ parc national la yan pour que an ka kunnafoni di ɲɔgɔn kan yala bana kɛlɛli an bɛ yɔrɔ jumɛn bi an bɛ se ka fɔ ɲina y'a san 31 de ni diɲɛ seleke naani jamana bɛɛ y'i kan di k'a fɔ ko yanni san 2020 cɛ k'a fɔ ko senfagabana a bɛ latunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ o tun bɛ kɛ cogo jumɛn fo den minnu n'u ma san 1 sɔrɔ a bɛɛ ka se ka boloci sɔrɔ an ka se ka kunnafoniyaw fana ɲini bana in kan min b'a yira k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka nɔ bɔ donc o tɛ se ka sira sɔrɔ ni jukɔrɔma dondon tɛ o jukɔrɔma dondon jumɛn ye waribɔ de ye o de diɲɛ kɔnɔ Rotary Club ye jɛkulu min ni a bɛ an dɛmɛ o wari dili la donc wari min bɛ di OMS de ma o de y'a to ɲina u bɛ wari min di a kasa bɛn $750 fa ni kɔ ma donc a bɛ di OMS ma OMS bɛ an ka jamana dɛmɛ. OMS ka fɔ la u ko senfagabana ko bana don bana min ni bana juguba don dɛ ko a bɛ denmisɛnninw de minɛ ka caya ko wa maa 200 n'a y'o minɛ i b'a sɔrɔ ko maa 1 bɛ sɔrɔ a la mun n'a b'o sen 2 bɛɛ faga ka bɔ a kɔrɔ pewu k'a ka maaya k'o gɛlɛya bolo o de kosɔn ko wulikajɔ fanga kan ka bonya ka bana jugu in kɛlɛ. Somajep ale ka ɲɔgɔnajɛrɛ so sibiridonɲa tɛmɛlen a ye ɲɔgɔnajɛrɛ tago filanan a ye o kɛnɛ sigi n'u ko ma assemblée générale réseau malien des femmes professionnelles de l'eau et de l'assainissement n'o de ye musolaka minnu kɛn bɛ ka kɛ kulu ye ka kɛ réseau ye ji ani fɛn min ka dɔn ka fɔ sanuya ma n'u ko ma ko REMA FPA u ka nin ɲɔgɔnajɛrɛ tago filanan in a kɔni bolila fɛn kan n'o de ye u ka bolonɔbila sɛbɛnw ani u kan ka baarabolo minnu waleya tɔrɔmɔɲɔnko minnu kan ka don o ko da fɛ ani u ka bilamina sɛbɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen u ka hakili falen kɛ o kan nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila Maraka fama fɛ sorigi n'u k'ale to suya kɔlɛ la a bɛ se ka segin ka Maraka Fama ka journal Bamara lamɛn malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw a b'a bɛɛ lajɛlen ye n'a b'a fɛ ka Maraka Fama ka reportage vidéo ye a bɛ taa Malizoom ale page Facebook sanfɛ a b'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'a fɔ aw ye k'a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.